أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. دفنو دفنا بجيمي. شيطان بابلا. والله. دوكو شيطان يا دم هريدي. كوكا بوجيلا. دفنو دفن بجيمي. شيطان يوربالا. الله أكبر. الجيمي دولا نيكو أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شيطان يا مابوي. والله. نيني فو شيطان بي مابوي لا نيكلو تاندي. الله أكبر. هني كله غنا. وبا سيغما كله كما كافو. دوكو أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أي أو يرى دم دبي إبليس أكون دبلي. الله أكبر. على تكمل يفعل. ما يتغني على فعل. كان كشك واتورم. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. نو براي. أما سيزين الله تعالى تقبل كمان. نبي جيمي مشيتنا نيربالا. نيكو بسم الله الرحمن الرحيم. نيربالاي. الله أكبر. نبي دومينيك. شيطان نيربالا. ما دوبو تودون. هيك ما نكمل إيه فالدي. إيه دعنا دي أتوبيا. donc dumuni ti dunga banu ma ñom bolokuru Allah akbar mu'mina nay dumuni keto dakala bama bismillah fo Allah akbar amunu fana sigi mba kuna ka do ama bismillah fo ma shitana ni yorado wallahi ni robi ala mata nake ngoro dama dobe kidibo ko da ñom bolokuru donc wala shitana do ala ka do na ce amin an sinsiran ala to barkamay suratul mutaffifina tabi'un suratul mutaffifina ni suratul mutaffifina no ye peseli kala o ka sura ala ye peseli ko fo sura mina silamaya ye marchandise di a katoloko be corona kono Allah akbar e ka telephone min flay bolo ya sandomi papier document telephone nga batterie bi don yoro ina ni ba fa credit kala ka mene ibini yoro indigi abi mene kuma sanu ka telephone fle ka logobe no o be katolo ko de la je o ba be detail e o kuma iklara wallahi nati o don la armadenya ka be detail ka pa o koranati Allah fungu fembike armadin fe ala ko siraka afuru ka fenku fentoy ala ko siraka korona ya bedi otuma korona ye adamadiya katoloko de ala de adamadenw gla wa ala de katoloko da anka ko katoloko de o de korona Allah akbar korate anga dine kono ami ala batu togodi anga dine kono ami nyomina togodi anga dine kono anga ngamunga wallahi korona ya bedde tay bedira wallahi foy matu o dira ni sosoli chama ni dine kono korona di mafamu wallahi kala ni famu yati kele korona mafamu doni yere ka do ala Allah akbar bon enfana bi a tafsuru ke beni ka famu chogoya de do sungalo mo mebbe tafsuru kala do be korona tafsuru ka ba sungalo kono chef la wallahi akacha telimani kono beni ka famu de do ala kan limana dama amin o pesili kelaw silame kanga pesili ke togodi silame min bi sugula ikanga fere ke togodi joni ma i adamade ñogoma hanni min ti silame dine kono hake dow de be silame ni silame te hake do be silame ni kafiri te hake do be silame ni signon te akala signon silame o akala signon kafiri o hake do be ino te hake do be ini atoydi hali ame mobili kono anta to yoro dola hake do be ni do te wallahi okmana silamaya ka hake bismillah thumma innahum laqalul jahil ala kambe janame deuma no e aya tani worona anjola tanjuruna de la ala ko kella innahum an rabbihim yawma izin la mahjubuna ko sigatala de
janama denw yɛrɛ de tɛna ala ye lahara janama denw dɛ olu yɛrɛ de tɛ ala ye minɛ i ye hijabu dɔn arabukan ye silamɛya kɔn tubabukan kɔn maliya yan o de kosɔn mali mɔɔw caman bɛ yen bamanankan mɔɔw caman bɛ yen i bɛ arabukan de don a la cɛ ala ka hijabu don an n'u cɛ koyi ko rebelu bɛ yan fɛ ala ka hijabu don an n'u cɛ a ye hijabu don sa kɔni hijabu de y'o ye o tuma na a bɛ komi ni i ye mɔgɔ lajɔ ka fɛn dɔ banamani ni mɔgɔ cɛ o b'a fɔ a hajaba anuhu a ye hijabu don a n'a cɛ tuma hijabu ye fɛn ye k'i to a kɔfɛ i t'i ye tuma ala k'an hijabu lahara don ko janɛmɛdenw ko hijabu bi don ni ala cɛ a tɔw b'a filɛ ala filɛ nin ye mɛ n'olu y'a kɛ tan u bɛ kɛnɛ jɛlɛnkolo de o t'a ye ala kana an ye olu la hijabu 7 de bɛ kɔrɔna kɔnɔ an karamɔgɔ a y'a hijabu 7 sɛbɛn ka bila ni n kɔntana don min a ka kan k'a bɛɛ dosi i m'a ye ala b'a fɔ yɔrɔ dɔ la ko wa iza qara'ata al-Qur'an ja'alna baynaka wa bayna allazina la yu'minuna bil akhirati hijaban ko la firi minnu t'i fɛ u mako t'i la u b'a ɲini k'i culon k'a ɲini ka kungo las'i ma u b'a la ɲini k'i dɔgɔya ko n'i ye kɔrɔna kala ka ban ko ala bɛ hijabu de n'u cɛ hadisa tɛ dɛ kɔrɔna aya de don kɔrɔna ye fɛnba ye dɛ a hijabu 7 a b'a bɔ don dɔ ni ala sɔnna an bɛna an da s'a ma ni ye a kalan a kelen kelen bɛɛ kala siɲɛ kelen ka bɔ ni tiɲɛnikɛlaw ni juguya ye ayi o ye hijabulen de ale nacogo dɔ bɛ yen n'i y'a ni tɛmɛtɛgɛ baara k'a don i ka so ayi ni jugu bɛ na yɔrɔ bɛ tunun na de o ye hijabu ye hijabu a 7 bɛ yen a y'a fara ɲɔgɔn kan parce que an k'aw yɛrɛ bila recherche la dɔɔnin o ka fisa bamanankan bɛɛ walankata a ye taa hakiliw sɛgɛ ko hijabu joli bɛ kɔrɔna na o tuma ko janɛmɛdenw ko u ti hijabu bi don ni ala cɛ summa o bɛɛ kɔfɛ dɛ innahum la sawlul jahim u yɛrɛ bi don jahimu de kɔnɔ jahanamu jahimu hawiyatu laza hutamatu sa'iru sakar ne janɛmɛ so 7 de pour que ka a jira e la e k'a dɔn ko janɛmɛ man ɲi e ka janɛmɛ so 7 sɛbɛn i b'a sɛbɛn tɛgɛnɛ walonin kan bɔgɔdaga in n'i y'a sɛbɛn o kan tuma na e k'a bila tasuma na n'a sofɛra kosɛbɛ mɔgɔ min ko k'a kunkolo b'a dimi sin ka a cɛfɛrɛ 7 ta ka bila tasuma na a tigi k'a wusu o kunkolo dimi kelen kɔnɔ a t'o ye ayi kunkolo mana juguya cogo cogo a tɛ janɛmɛ kɔni bɔ t'o bɔ dɛ nka moridenw an bɛ dugawu kɛ u ye ala k'aw sɔn limaniya na moridenw kɛn bɛ ka mɔgɔw sɛgɛ kosɛbɛ u bɛ ne ka fayida in ta o bɛ tila ka t'o sigi a fayida min bɛ yen n'a bɛ kɛ ni 100 b'u sɔrɔ o ka dɔgɔ dɛ mun yɛrɛ y'a gɛlɛ ye bɛɛ y'i jamu yɛlɛma ka kɛ konate ye n b'a fɔ moridenw ye konate ye mɔgɔ ŋɛɲɛtɔ ye dɛ ŋɛni bɛ ne na maa o maa n'i ko i bɛ tugu konate la i bɛna fɛn damadɔ ko nin ye konate karamɔgɔw b'a bolo cogo min
ne karamɔgɔ si tɛ diɲɛ na min ye 70 kan k'a bɛ sukaro da dɔ sunkalo la. N se ye bonya min ye n b'o kɛ n'o tigi ka fayida ta ka bere fara mɔgɔw kunna. Donc u bɛ tila ka bere da mɔgɔw kunna ka fɛn bɔ mɔgɔw kunna ne yɛrɛ tɛ min fɔ. Hali n'a y'a sɔrɔ i y'i den bilen k'a fɔ karamɔgɔ cɛ i ye fayida ta jala ni min ka woro san i tɛna karamɔgɔ ka dugawu dɔ sɔrɔ namara la ten. O de la a b'a sigi k'u lajɛ dɔw yɛrɛ bɛ yen u b'a fɔ Mamadu Konate yɔrɔ baki ko kɔni o kɔni bololanɛgɛ bɔra bɔcogo bɛɛ la a bɛɛ ye Konate ka bololanɛgɛ. Ala ka limaniya d'an ma u ka sabali hali ni ma ɲɛ ko barika ni dɔw ɲini a la. Ne ka bololanɛgɛw taamasiyɛnw bɛ bololanɛgɛ caman bɛna jira ne na yan a bɛɛ ye fabrique kelenw ye. Dɔw yɛrɛ nana ni bolokanata dɔ ye e ta ye ɲɔgɔn na a b'a bolokan na ko Konate ka bololanɛgɛ kabi Ala ye damu bila ma fɔ nin ma ɲi dɛ nin ka ɲi kojugu mais ne b'a dilan hakili t'a la. A tigi nana yɛrɛ na a y'a san wari min a ka ca koyi n ko pati nin den ta ye nka n bɛna n ta dɔ d'i ma nin bɔ ka bila i ka so tile 3 dɔrɔn i ka ne ta in don tile 1 i bɛna mun ye. An ka ma fɔ Ala deli kana kɛ dɛ Ala deli ni karamɔgɔ min ko i bɛ Ala deli tɛ fɛn minɛ maa na o ye i kungo de ye n'o tɛ kira ma sara minɛ de. Hali réunion gansan ni i tun bɛ réunion kɛ ni Ala kira ye Ala murusira Ala ko he kira t'o mɔgɔ ye dɛ o de la ni dalamɔgɔw ye min bali ka don u bɛ Konate k'i keri ka don min bɛ i t'a dɔn. N'a dɔw yɛrɛ tɛmɛna n'u m'an fɔ hali n'u ye yan b'u labɔ. Mara ye mara de ye n'i bɛ taa don bureau kɔnɔ i b'i da tape fɔlɔ tellement que tubabuw yɛrɛ tɛ kuma caman fɛ u ye bitɔnin dɔ bila da la i bɛna o de digi tin down 2 ou 3 fois n'a ma yɛlɛ i bɛ segin mɔgɔ si i bɛ taa so. Ala ko Ala kira ma ko ya ayyuhal ladzina amanu idza najaytumur rasula faqaddimu aw to dɔ bayna yadaykum sadaqa o tɛ yan aw suratu mumtahana tɛ yan suratul mujadala hakaza Ala ka barika don ne la suratul mujadala ye ɲɔgɔn sama a bɛ kɛ n ta ye n tɛ a ti k'a ye a bɛ kɛ n ta ye cɛ n'a muso cɛ cɛ ni muso ka kɛlɛ ko kura tɛ fo Ala ye sura dɔ jigin a kama cɛ n'a muso bɛ jɔ ci la ɲɔgɔn bolo fɛn bɛɛ bɛ kɛ o mais a ti da so da la o de ye baganya ye o de la n'an ye kuranɛ kalan dɔrɔn an bɛ lafiya Ala ko tɛ ko n'a b'a fɛ ka Ala kira ye dɛ a ye fɛn dɔ d'a ma faqaddimu bayna yadaykum sadaqa karamɔgɔ ye bonya filɛ nin ye nin ye karamɔgɔ nin minɛ dɔ mana kangalaba bɔrɔ d'a ma sa ani sukaro bɔrɔ ani ɲɔ tɛ sunkalo mɔni bannen ya n'o ye min fɔ sisan hali ni Konate ma sɔn Ala bɛ sɔn donc o la Ala yɛrɛ de y'o de fɔ n'a bɛ kuma ni kira ye a ye fɛn dɔ bila jɛfɛ donc mɔgɔ tɛ kira delila ka Ala deli kɛ yɔrɔ dɔ la dɔw ye Ala deli kɛ yɔrɔ dɔ la sahaba de tun don a taara se dɔw ka yɔrɔ la olu ko ye silamɛ de ye a ko cɛ bɔ an ka yɔrɔ la an tɛ kira fɛ an t'i fɛ u ye cɛ gɛn a bɛ Sahih Bukhari la ye u ye cɛ gɛn cɛ gɛnnin kɔfɛ
sayu ka bugangana dokin ni sayi ki haka dobe na timano ka ibi sakoy nga dalu dobe ni o ke sakinda la abi kene koy Allahu akbar o dalu don ne ka kalane dobe a toydi Samuel chebe ko la koy wallahi sigatenna Samomadi sade aleki samimbe na yaki siga foitala abisa Allahu akbar ya fam sakinda akachan ngamba fi bamanangana Samomadi mbe ale re to tunna sa akira Samomadi sai bari ala faya tufa ni sakinda angala mo ni jita ni ko tu bismillah aywa ayin lamere nganzo nganganzo na satay joliye ne tay ni Allahu akbar ni corona de ka mbolo flabaka kunate saka na da ikini made na saka do ijol sira ni nyonje Allahu ne ni tu ala saka ka bi bo o yorobe Allahu akbar kunate a cheri mbeo abia ko samuel abia ima dala ni sa progoto maisha kan don donc febbe na sababu de do wallahi bon chei sakinda ko sayanga moki kira ka soba min gwena o kuledo unana yoro ni mo ga ka bloquer la seka kuma ni ma kunda do aba fa fa do fo rate na ka ta do ko che ko sakuni anga mo rekini abi yoro na ti balo Allahu akbar ko ati balo ko ati gibe mi ko aflani ai na nai yoro beche ala kra wele Allahu ko nunu ene gwen halu maso ga sigo ka yiri koro me sayu ka mo do ki amba ka tugodi Allahu yale mi se ka femine wa parce que ku ti jidia o ti dumuni dia mbi balonga doni de lawo o ma doni baka ka femine ma bulo haramute ngai ba mine min bolo o ti gele ya minke e fana kana beri fara mo ko kuna nai donc kira ko ko ta wari mine ika klafla ikana dodia che taru ko sakin furake che nyelera ma india sigatena wabe digoy ya wari da tege kono cha tara dodi ala krema ya to blaku sigatena amaji soro ayaso amadu min soro ayaso aka donde ate wallahi to ni donu baka min go abe no ya beni tagabolo wallahi o ngai mi mata no fe ama bere min da mo kama kanuta wallahi anga no ya na no ya lante foi soro ni herete ala kalimana dama amin ثم يقال هذا الذي كنتم به تكذبون ودوني كوفي جاني ما كنو نعم على بسرعة كافو نعم الذي كنتم تكذبون أنه ليس بحق دخول الجنة كذب أيوة ها هو الله أكبر على كان تشوفه أمين نجوم مغامرة والله ni janama de nunu duna janama kono nuduna awo Allah nuduna anti do anti daga ti do da do nuduna janama kono ala de bina jo dala saba fo akungo mi ye galo ide wallahi ko si son les histoires anyeta ala de afla kono ni wallahi kullama nadjat juluduhum badalnahum juludan akhar nu farikolo mona abe daga min kono na mona abe kila ka mo o yoro ni betuni ala min ya da wallahi o de la janame ko ka chande wallahi ambalakaw chaman bitawo yo fela harakoi
Nga chama ni tobili ke nasira ma kono o be ka baradi nyogona be dima alhamdulillah mama ngani beti so min be tobili ke ito fundeni fla fara nyonga ko wallahi jane me fundeni e ka mo suntige tasuma fundeni o flati fara nyonga wallahi nga muso min yere fana bo tobili ke o ka dogo barado nde ba beke wa barade de donala ko ni ala je fana e fek menye muso la nu ma yele made akuma manjale fen foti muso la ma min yele ma rate ayo ala yi da ki fin che kai ngoy mo mi e izini mogli bo izini na ni formu mi che o ba dongoy o ba do de ala yi fin ay ntifu ya fe minje sigate na o chama be do replaire ma do ay nyegolo kila ay nti ala ka nyegolo nfe ibini ndika boy lai ko ga nyeshi mu dake ay nyeshi yara ti nyeshi bitige de we nyeshi tige o ke ala ti foi ke gwasana wallahi ni italo ko pusher be foni fenjema do blaya ka multi bisaba ka doron ni nana ni ya Congo do le pusher wallahi pusher be kala fam veru be ver la ni ado Afrique ya ti songa bofiu Allahu akbar tellement ka be pusher min direla bo donc ni kala be binyana ni aketa donc o contre code kala be danna ti do nye kono blede abi danna bon ni glalo kama on ne ni ndido ne obi soko ka bulni do doye nye kango obi soko muso do fa bekera woy muyi blaka ke ala yi dada jogo mina amanye ma pati sangana ala kalimana dama كلا إن كتاب الأبرار لفي إليين ala ko atete de نعم janama deun dadile fleman la sawlul jahima nyeti da alaka الله o flade be yo che muso والله janama de aljidade sangolo dugukolo kuma janama deun tafara la sawlul jahim ko fa ala ko sa ko kella Mamadou atete inna kitabal aburari kado nyumangelaw de nyumangeraw ayo munu me mo suntige wallahi e wo lu ko munu bi ya fa mo ma munu sabali ledu munu be mo jigitugo munu be mo deme ala kama ni sungalo bayina wallahi do ke maka tobili ke kabi 17h o bita bla misri la wallahi abta bla misri la ankul wala ka munu me anante suna pour que ka kini monen so lam ta yelma misri kono o nyuma ngelaw de o de el aburara innal aburara ikado nyuma ngelaw seji tugulaw saraka bolaw munu be ni baga keruma u ya fara sebu ye ka ko beke me nya fara me ya fa be ame ya fa ni kuma fla do nyona olu tikilinye ye ko do ke mogola atigere ba do chere la ajotala mais akoy ma ko nyafara kasra ba da ajotala nyafari ma okay mais nenta to ala made o ma yafa de o e duvulu yafa baliya e fo 1000 fois nenta to ala ma o ma no de ala bo juger au delà aba haklito lahara
ni maa o maa ko lahara ka gɛlɛ tiɲɛ foyi t'a la lahara c'est comme boire de l'eau Konate de y'a fɔ lahara man gɛlɛ dɛ n bɛna système min d'i ma mais k'i to kan a bɛ gɛlɛya cogo di ni ala cɛ ko don o kura ala ma o i ye ala neni e y'a neni kunu k'a neni bi a bɛnna a ma de o n'o tɛ sanni ka neni kɛ min b'i kɔnɔ a b'o dɔn a tɛ se k'i détruire ten donc c'est très simple min bɛ jɔn ni ala cɛ o ka nɔgɔn mais min de ka gɛlɛ o y'an ni ɲɔgɔn cɛ ye an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ o de ka gɛlɛ tribunal tɛ nin ya e tɛ tɛmɛ a da la e bɛ siran mais walifɛn bɛ maa min kama kɔrɔ n'o ye tribunal da o bɛ kari fara kuma i jogo de b'i jɔ lahara ni an sera yen Konate nana a bɛ cogo di Konate bon a yɛrɛ tɛna se o ma sa parce que n y'a f'i ye n ko mɔgɔ dɔw bɛ yen ko olu ti jɔ lahara kɛnɛ kan la yukum lahum wazna kɔsɔkɔsɔ an b'olu la an bɛ se ka taa ten ala b'i wele dɔrɔn cɛ saba e tun bɛ min ne tun bɛ Bamakɔ donc e selila wa n selila i ye sun don wa n ye sun don ayiwa tiɲɛna i ni ala cɛ vraiment i ye n dɔn i ye n bato a diyara n ye kosɛbɛ e ka kiri tigɛra ta i taatɔ dossier Sirakɔrɔ Daramani Jatɛ de e b'a fɔ ala o don anw nana yan dɛ dɔw ka sɛni donna i ka so o waati la i y'a jira ka ɲimi sɛtigi b'a kalama mana i tɛ se ka taa fɔlɔ dɛ k'i to furufuru feere la i ye fɛn dɔ ɲagami na i ye worobilenma ɲagami i ka a tɔgɔ ye di sumala la i cɛkɛ feere tɔ i ye kinisɛni ɲagami cɛkɛ la k'a feere e tun bɛ sanji feere la i ye pétrole k'a kɔnɔ e tun ye pompisier i ye pisoloni don mɔgɔw ka mobili kɔnɔ ka fiɲɛ fu kala o yɔrɔ bɛɛ mobili fara ja fiɲɛ de b'a kɔnɔ e k'i yɛrɛ la ja fiɲɛ de don essence tɛ yen i ɲinɛ n'olu kɔ an karamɔgɔ i bɛ jɔ yen de sa an b'an to alijinɛ kɔnɔ an bɛ lɔnkɛri da i la de ko nin de don wa donc lahara gɛlɛya ye an dama de kumana ala ko inna kitabal abrari lafi illiyina alijinɛ yɔrɔ dɔ bɛ ko illiyina o ka di dɛ alijinɛ yɔrɔ kɔrɔtalen dɔ ye el aliya fil janna ale kɔrɔtalen don kojugu i m'a ye illiyina ali aliyu kɔrɔ ye ko fɛn kɔrɔtalen kumana ko ɲumankɛlaw faama min bi fantan ye k'a fɔ n bɛ se k'a datugu sisan k'a bɔ o ye illiyina ye mali fanga ye fɛn dɔ kɛ nin waati la a diyara ne kojugu a diyara ne ye fo ka fɔ a diyara n ye ne bɛ kuma caman fɔ faamaw ma ne da ka di a fɔli la parce que n'i y'o de fɔ u kan ka fɛn fɛn di ne ma ne y'a bɛɛ sɔrɔ ne y'o kumani min fɔ ko tigi taga de aw bɛ tigi tɔgɔ di yee an karamɔgɔ aw olu ta in tɛ dɛ pati dɔ y'o tigɛ ka Asimu foto belebeleba bila ne ka kuma jukɔrɔ ka kuma kun ni a nɛ bɛɛ tigɛ cɛmanjɛ ka sin ka t'o bila parake i b'a fɔ Konate yɛrɛ bolo koron bɛ Asimu kama ayi maa ba ne t'a to maa bɛ ne ka kuma tigɛ taa i si lajɛ a ti laban n'i y'a tigɛ ala k'i tigɛ bilahi
ne taara bɔ nin kan n ko nin ye mun ye ne yɛrɛ kɛ man di ka président tɔgɔ ta mais ne b'olu fɛ diɲɛ bɛɛ b'o dɔn n ta tɛ président kɛlɛ ko dɛ ne n'u ma deli ka jɛ ne ye saraka min dɔn olu yɛrɛ m'a bɔ fanga ye i y'a faamu olu yɛrɛ m'a bɔ n ka mɔgɔ tɛ faga na n ka mɔgɔ tɛ sarata kalo la nin dɔgɔnin tun kan ka sarata n nana lajɛ sɛnɛ de bɛ range n y'o kere o bɛ taa Sud Afrique doni min bɛ ne kun ni ne denw ko b'u so in da ne sinanɔ na sangilo bɔra 4 tile kɔnɔ o bɛ sɔrɔ bureau jumɛn kɔnɔ tɛ sɔrɔ tɛ sɔrɔ voilà donc o la mais k'an ka kumaw tigɛ n tɛ dagani kɛ dɛ nka ni min y'an ka kuma tigɛ k'a juguman bila ala k'i tigɛ ala k'u tigɛ walayi ala ka n'u dafa n k'a ye n si kɔnɔ siɲɛ 1 don mais mobili tɛ gawa sɔrɔ o bɛ boli a ɲɛ de dɔw delilen b'a tigɛ ka bariw la dɔw yɛrɛ bɛ yen ni m'u ka kuma tigɛ u tɛ lafiya nka ne t'olu dɔ ye ne t'olu dɔ ye dɛ ni ko i bɛ ne ka kuma tigɛ pour que ka degun dɔ lase ne ma a degun ɲɔgɔnna 100 bɛ jigin kan parce que i ye n ka fayida dɔ ta ka wuruti o i mago ɲɛ i ma mɔgɔndi yan o ye dɔ bɔ kaso la sunkalo in na a diyara n ye kojugu an kana mɔgɔ dɔw bɛ yen ala ye ni dɔw siri olu la olu dɔw ka tɔɔrɔ o tɛ da olu dɔrɔn ma olu bɛ da muso cɛsɛbagatɔ yatimɛdenw falantanw olu ka tɔɔrɔ bɛ jɛnsɛn ka taa o bɛɛ fɛ a diyara n ye kojugu mais fanga de y'a kɛ n y'a ɲini ala fɛ ala ka dɔ fara fanga in kan o kumana o ye aburaru dɔ ye innal aburara ɲumankɛlaw fɛn gɛlɛn ma fɔ a la innal aburara minnu b'u to faransi ka orange money ci u ka mɔgɔw ma a ye sukaro san innal aburara minnu bɛ taa wari di ko a ye kaburu jo siyɛn ka bila innal aburara min b'i ka mobili ye ka fiɲɛ k'a la i ko joli don e cɛ patron dogo kɛɲɛ nin bɛɛ ye aburaru ye denmuso bɛ n bolo yan jɔnni b'a furu n y'a d'i ma ala kama aburara ɲumankɛlaw ka dagabana mobili san k'a tile ta k'a di dɔ ma aburara o kumana innal aburara ala ko ten ko ɲumankɛlaw lafi iliyina olu bɛ alijinɛ iliyuna na wa ma adraka mamadu min y'i ladɔnniya iliyuna o jɔyɔrɔba min bɛ yen ni alijinɛdenw b'a kɔnɔ o ye yɔrɔ jumɛn ye min y'i kala yɔrɔ jumɛn don ko iliyunaw yɔrɔ min don a bɛ komi fɛn do kitabu do min tanbɔn kɛra a la ɲinɛ tɛ k'a kɔ fiyewu o ye jumɛn ye e y'i den ka i dogo ka 200 di ma mɔgɔ m'a ye koyi marikomu o yɔrɔ bɛɛ tanbɔn bɛ ka a fini kan pɛntiri nasɔn min don koli t'a bɔ a la foyi t'a bɔ a la i mana se lahara dɔrɔn a bɛ sin ka yira i y'i dogo ka nin kɛ yan fɛ marikomu o kitabul marikomu o ti jɔsi fiyewu o de b'i dɔn iliyuna na o de la mɔgɔ bɛ se ka ɲina nka ala tɛ ɲina yashaduhu almukarrabuna mɔgɔ minnu ka surun ala la mɛlɛkɛw la olu de b'a seereya m'a f'i ye n ko maratibuw bɛ ala bolo wa mukarrabina bɛ yen muhibina bɛ yen solihina bɛ yen
khashi'ina be araki'ina be sajidina be ami ɲɔgɔn ye jɔyɔrɔw la ala bolo ten bɛɛ n'i ka diplôme don diplôme min b'i bolo dɔw ta ye khashi'ina ye olu kɔni bɛ siran ala ɲɛ di a bɛ komi jɔyɔrɔ sera ala ye siran ɲɛ ma a ye misiri wele k'a mɛn a bolila k'a bɛna misiri la a nana sɔrɔ cɛ bɛ misiri sanfɛ alahu akibaru alahu akibaru ala jɔ dabali banna quoi e ka se ka ala tɔgɔ fɔ fɛn dɔ sanfɛ o ma kari ka bi ala girimanba in cɛ tilara seli wele la a ko cɛ ma ko na yan e mun mɔgɔ nasɔn ye e ka yɛlɛ koko sanfɛ ka ala wele koko sera e kɔrɔ ni ala kumakan ni ye a ko e y'i dama mɔgɔ ye cɛ ko cogo di a ko n lajɛ a ye lamisiri koko sanfɛ a ko Allah sanna k'a fɔ akibaru ani bɔgɔ ye ɲɔgɔn sɔrɔ bi sofirikɛ y'a ka minɛnw ta a ye sokɔnɔ bila a taara kungo kɔnɔ nɔ na ale ka limaniya sera yen an bɛ ɲɔgɔn ɲɛ de bɔn sɔli hinɛ bɛ yen o diplôme ni ser'o la e bɛ fara ɲumankɛlaw kan muhibinaw bɛ yen mukarrabunaw fana bɛ yen mukarrabuna minnu ka surun ala la an mana kɛ cogo o cogo jɛ la cogo o cogo i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ dɔw ka surun jɛɲɔgɔn na ka tɛmɛ ɲɔgɔn kan limite bɛ dɔw la o tumana mukarrabinaw dɛ mɛlɛkɛw bɛ o la maa ɲumanw bɛ o la. innal aburara i k'a dɔn ɲumankɛlaw lafi na'imin olu bɛ nɛɛmɛ na dɛrɛ hati kalan ɲumankɛlaw cɛ fa bɛ to ka ɲɔgɔn kɔ cɛ a bɛ cogo di a bɛ komi k'an to bamakɔ ne ye falajɛ dɛ munima yɔrɔ la kɛ oui ne de don e yɛrɛ don wala ne fana tɛmɛtɔ kun do don cɛ saba a kɛra cogo di mun ye se yan cɛ ala tɛ wa ni sunkalo suntigɛ kuma kɔni kun sera dɔrɔn ne tun bɛ n seko furufuru ni san dɔrɔn ka taa n jɔ silamɛw ni sira cɛ ɛri sera dɔw bɛ u t'u ka so sɔrɔ n b'u lajɔ dɔrɔn ka furufuru d'u ma u bɛ sun tigɛ an bɛ kafe d'u ma an bɛ te d'u ma ne ka baara de tun y'o ye seli ma ne don dɛ ayi seli ma n don alijinɛ na n yɛrɛ ka dossier bɛɛ la seli ma yira yɛrɛ n ye jigi de tugu ta o de yira la e dun cɛ ne kɔni balima ne kun ye n ban balima dɔw la mɛ ne yɛrɛ y'a ye sunkalo la ne balima dɔw bɛ taa malo sa détail de la ne sina ka taa bɔrɛ jigi ka bila a don fɔ n balimamuso kasira o de ye ne se yan bɛɛ n'i don cogo tɛ alijinɛ kɔnɔ wa ne yɛrɛ ko ne wulila jamana ni jamana karamɔgɔ dɔ kanu kama ka taa ɲɛ d'a kan dɔrɔn o ye dugawu min kɛ ne ye o minɛ na bɛɛ n'i don sera don alijinɛ kɔnɔ o de la ni mɔgɔ yɛrɛ ye ala ko kɛ k'a sɔrɔ i ti ala dɔn i b'i sɛgɛn sisan yɔrɔ ni seli waatiw sera a bɛ mikorokaw mɛn fan bɛɛ fɛ guwa maa o maa ka mikorokan n'a ye kare kelen tɛmɛ ka kare fila tɛmɛ i kisi man di dɛ parce que f'a ka silamɛya de faamu kɛri filɛ n'i ye mikoro siri ka misiri sanfɛ bolo min y'a siri o bolo b'a jigi e yɛrɛ min bɛ ala nɔfɛ dɛ f'e ka a dɔn ala tɛ sɔrɔ kote kelen fɛ an bɛɛ bɛ bamakɔ yan nka an mana sira kelen fɛ dɛ
fo dine kalambaga ko de famu hakilila et puis dine barake baka ko famu ambe nana ne ka soya amana sira kelen fere do bora sanfɛ do bora kare fɛ Bamako biti kayikaw nana sira min fɛ o bɛ sewukaw nana min fɛ o bɛ kulukoro nana min fɛ o bɛ kitakaw nana min fɛ o bɛ Sikaso ta bɛ an bɛɛ mana ɲɔgɔn sɔrɔ Bamako ya wa kumana alijini sɔrɔ sira ka ca ne ka sɔrɔ sira taara kɛ nafila seli ye o y'i kungo de ye mais kana mikoro dayɛlɛ i bɛ mɔgɔw tɔɲɔ ne dalen bɛ n ka so ne kan ka durusili kɛ n kɔnɔ alhamdulilahi rabbil alamin arrahman arrahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ne bɛ sunɔgɔ la n ɲɛ tugulen don mais dusukun yɛlɛlen don n b'a la ka durusili kɛ ne ni nana a ka telefɔni sonné hali sisan a ma telefɔni faga de parce que an bɛ tafsiri de la ni telefɔni mankan bɔra bɛɛ b'a yɔrɔ filɛ a bɛ kumakɛla hakili ta anw minnu bɛ hali wajulu kɛ n'i bɛ wajulu k'a kɛ n'i ka laminɛna hali n'a y'a kunkolo kɛ tan i hakili bɛ pan nɔfɛ i bɛ fili i bɛ wajulukɛla fililen ye kuma caman na min namu la minɛ o tora filɛli de la walima o tora telefɔni nɔgɔbɛ la tuma ne yɛrɛ y'a filɛ e hakili bɛ pan nɔfɛ an filɛ nin na sisan dɔ k'a dabɔ a kama kɛ ka yɔrɔ siri bɛ jouer sisan an b'a fɔ cɛ bɔ nana sisan an k'an ka fɛn lamɛn sisan mais hali n'a y'a sɔrɔ a ka d'an ye mais tulo fila ye a tɛ fɛn fila de mɛn ɲɔgɔn fɛ donc an bɛ tafsiri de k'a ka filɛ sisan ne nana bɔ marale k'a la Angela ya mais hali n'a y'a sɔrɔ o ka d'an ye mais an ka nin waatini to ye an ka se ka faamuya dɔ sɔrɔ bon ne ye nin faamu dɔrɔn ne ka mikoro k'a bonyana mɔgɔw tɛ se ka e ka mikoro k'a mɛn ka tila k'u yɛrɛ sago kɛ so kɔnɔ ka ala welew la hali wurudili dama kɔlɔsila ni ɲagami donc diinɛ f'an k'a faamu diinɛ ye min ye diinɛ mako bɛ min na ne kelen ta de ye tiɲɛ ye tɔ bɛ taa ye nkalon ye i kelen bɛ taa janɛma kɔnɔ ala ka kan bɛɛ la quoi kumana y'o tɔ hakili la hali dugu tila fɛ i kelen i muso kelen maa wɛrɛ tɛ yen dɛ i b'a fɛ ka wuli ka nafila seli i bɛ wuli yɔkɔyi yɔkɔyi bɛ yɔkɔyi wulili o bɛ yen wuli yɔkɔyi la i b'a kɛ tan ka i den dɔɔni ka to k'a filɛ sɔn ka wuli dɔɔni kana to mankan ka bɔ n'a ɲɛ yɛlɛla dɔrɔn kana taa nafila seli dɛ ayi a fɔ a ye i bɛ yafa ma ma fɛ ka nafila seli parce que i y'a ka sunɔgɔ cɛ o ye e ni i muso fila ye so kɔnɔ an ma diinɛ faamu quoi walahi n'a ye diinɛ faamu an ka mɛn ka mikorow siri misiri fan bɛɛ minnu na a tɛ se o la sa ka taa kɛ ni seli ma wele mɔgɔw tɛ na nasanaw bɛ taa sugu la mikoro dɔ de bɛ weleli kɛ ko a ye na nasa i mago bɛ min na i b'o de dɔn taa o ɛri la diinɛ an ma diinɛ faamu ni ala sɔnna n'an ye ɲɔgɔn lamɛn hali dugu tila fɛ yɔrɔ ni dɔw bɛ nafila seli mɔgɔw dalen don mun kosɔn sufɛ nafila seli a man kan dogo la tile fɛ kɔrɔla kalan sufɛ seliw la tile fɛ seliw la o mankan bɛ bɔ kɛnɛ kan o ye seli waati 3 de ye fitiri safo fajiri a b'o mankan bɔ kɛnɛ kan parce que jama b'i kɔfɛ nka i ka nafila i ka so i bɛn'i jɔ Allahu akbar bismillah ti ko i la ka bɔ n'i y'a bɔ nin dalen don i b'a ka sunɔgɔ cɛ n'i y'a ka sunɔgɔ cɛ ala mago foyi t'i la mais dɔw bɛ n'o asafala ti ko i la ka bɔ
ni y'a bɔ nin dalen don i b'a ka sunɔgɔ cɛ n'i y'a ka sunɔgɔ cɛ ala mago foyi t'i la yɔrɔ tubabuli dɔw bɛ n'i dara kan f'a bɛ kɛ komi ni ji bɛ wulila tan bon alijinɛ kɔnɔ ni an donna tuma i b'i da i ka li ka ta i b'i a kɛ tan i bɛ filɛli kɛ ala ara k'i yan zuru la i b'a la ka alijinɛ fɛn ɲɛnamaw lajɛ dɔrɔn ala kira filɛ yen fɛ ala yɛrɛ fana o ye arikatu ye nka filɛli dɔw bɛ yen bamananw o ti ɲɛ f'i ka nɔgɔma ko ye a filɛli dɔw bɛ yen f'i ka sen sɛnɛ ka i nɔgɔma ko ɲuman ala la ara k'i yan zuru la i to arikatu kan i bɛ filɛli kɛ nka o ti dogo ni yɛrɛ o alijinɛdenw ye dɔrɔn ɲininkali tɛ yen quoi e bɛ se ka nisɔndiya yɛrɛ taamasere ye u ɲɛda la ten a tɛ dogo dɛ adamaden ɲɛda ye fɛnba ye dɛ ɲɛ ɲɛ ma ɲi dɛ a kulɛri dɔw bɛ yen hali ni min b'a fɛ ka kulonkɛ kuma bila i la u b'a fɔ ko cɛ ko wara ma ɲɛ ye kabakoba ye maa dɔnbaga b'i dɔn ɲɛ na dɔrɔn ko n ka cɛ ɲɛ ma ɲi bi a y'o yɛrɛ kɔlɔsi a la a ɲɛw bɛ yen n b'a fɛ ka min fɔ dɔrɔn taarifu fi wujuhihim nadratan na'im minnu bɛ alijinɛ ariku la n'u kɛn bɛ ka u nɔngɔma a li ɲɛnamaw la ni yɛrɛ y'u ɲɛda ye dɔrɔn i bɛ se ka nɔrɔ yɛrɛ nisɔndiya taamasiyɛn i bɛ se ka y'u ɲɛ ka ten ti dogo min baga tɛ bɛɛ ye dɛ dulɔ ɲɛnama dɔ bɛ yen dulɔ ɲɛnama ba c'est-à-dire tellement que dulɔ in dilanlen don a bɔra izini min na o ye ala ka izini ye bolo wɛrɛ ma maga a la e bolo de bɛna da la k'a dayɛlɛ o dulɔba i dalen bɛ arikatu la k'i nɔngɔma minfɛnw sumanenw bɛna d'i ma o dɔ ye dulɔ ye dulɔ bɛ min alijinɛ kɔnɔ mais a n'an ta ninnu tɛ kelen ye la yasma'una fiha lagwan wala kizaba i bɛ dulɔ min n'i y'anw da min diɲɛ na yan o man ɲi dɛ o de la ne ye jogo dɔ ye mali karamɔgɔw la ni ala cɛ bɛ cogo min na n b'a dɔn n b'a ɲini ala fɛ ala k'a bɔ o la diinɛ baarakɛla ye dɔgɔtɔrɔ de ye